أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم وبارك على محمد وعلى آله محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أبنا الإسلام والكريتشو والدورو سيدنا كفاني الله سبحانه وتعالى توه مسامي أتوه كلية بلا جل كرة لنا مسامي توه كسانو كلين كوكا تغيني ومسابير بلا يفعل كلين كوكا كشي عن النما كونيني مسابير بلا يفعل أكو كأنكو تيجي محمد عليه الصلاة والسلام ani kira bele bele temeno ani nabi wa bele bele temeno ani wali la iba temeno ani nene aw kelengele bela jelen ka Allah subhanahu wa ta'ala ga kisi gene aw bela jelen ka bal make bal mabusu o temene ko ka boy ame foli ani wali mando amol lase ani barka da amol lase am baga ko ma jema anam sumaw ayo o tɛmɛnen kɔ ka bɔ foli kun filanan an b'o lase an lamɛnbagaw kanubagaw réseau modèle bɛɛ lajɛlen kan k'aw fo ka waleɲuman dɔn k'aw fo a ka kanu na k'aw fo ala kanu na balimakɛ balimamuso donc foli tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an b'a lajɛ an bɛ don walanda kɔnɔ joona balimakɛ balimamuso i n'a fɔ wakati jamba tɛ an bolo ni walanda in kan ni o ye l'histoire du monde n'o ye dugukolo ye ale kɔrɔlenw ye kira belebelew ka histoire nabi ɲuman belebelew ka histoire balimakɛ balimamuso donc walanda an y'a bila yɔrɔ min an bɛna lajɛ an b'a ta o yɔrɔ kelen na ni Allah subhanahu wa ta'ala ma baasi kɛ ni mun nɔgɔyara an ma wagati kɔnɔna na an na o lase aw ma balimakɛ balimamuso donc kanubagaw dɔ wɛrɛ tɛ aw ma aw tulo kɛrɛbɔ sigi ka lamɛnni kɛ dugukolo in a forokira ka tɛmɛ maabaw fɛ wa halisa maabaw bɛ dugukolo in kan balimakɛ balimamuso maaba tɛ bazɛnbatigi ye maaba tɛ mobilibatigi ye dɛ mobilibatigiw b'u la bazɛnbatigiw b'u la nka an ka jate bɛɛ de dalen don o de kan bi la n balimakɛ n balimamuso maaba dɔ bɛ i kɛrɛfɛ o ɲɛ bɛ kulusi kolontigi mun na ni a jan bɛ a yɛrɛ la a jan bɛ a jɔnɲɔgɔn gasi la jamais a tɛ don e gasi la fiyewu jamais i ka dɔn maaba don a jan bɛ a dalakan na i k'a dɔn a kɛlen don ka mɔgɔw ka hakɛ kɔlɔsi a bɛ siran hakɛ ɲini balimakɛ n balimamuso maaba don dɛ maaba don donc an b'a lajɛ an bɛ don walanda kɔnɔ an kun ye walanda an y'a bila yɔrɔ min an b'a lajɛ an b'a ta yen an y'a yira walanda kɔnɔ n'o ye walanda tɛmɛn'o ye nabila Ibrahima alayhi salatu wasalam masa belebele ye a kɔrɔbɔ k'a tester n'o ye k'a ka limaniya k'a peser k'a yira anw na balimakɛ balimamuso sabula masaba in b'a dɔn ko don dɔ kuma don n'o tɛ masa in a b'a dɔn o ye nabila Ibrahima dɔn ka tɛmɛ nabila Ibrahima yɛrɛ kan donc testing kɔnɔna na masaba in y'a yira k'a fɔ ko a ka a denkɛ kelen ko a ka o di ale Allah subhanahu wa ta'ala ma polémique wulila o kuma in fɛnɛ kɔnɔ donc walanda tɛmɛnen an ye dalu bɔ ka bɛn k'a yira k'a fɔ Ismaila de ko don balimakɛ balimamuso hali k'a dan kuma ma
kuma b'a yira k'a fɔ ko a ye a teste hali k'a da o ma kuma b'a yira kuma yɛrɛ kisɛden kɔnɔna na i denkɛ kelen donc Ismaila ka kɔrɔ ni Isaka ye a tɛ se ka fɔ Isaka ma ko denkɛ kelen ma daba Ismaila bɛ balo la sabula Ismaila kɛnɛmaden tɛ Nabila Ibrahima den don wa den fɔlɔ de fɛnɛ don balimakɛ balimamuso donc a tɛ se ka fɔ filanan ma ko kelen mun bɛ i bolo dɔwɛrɛ tɛ mun kɔfɛ non Ala fɛnɛ y'o kɛ fɔlɔ ye o ma kɛ den tɔw ye balimakɛ balimamuso donc o dalu de b'a yira k'a fɔ ko Nabila Ibrahima a tun bɛ na Ismaila de kantigɛ Allahu subhanahu wa ta'ala ye kɔrɔbɔli don i n'a fɔ a b'a fɔ an ɲɛna cogo min na donc o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen a yiralen don k'a fɔ ko a ye a teste bon testing kɔfɛ i k'a dɔn Nabila Ibrahima a kɛra sabalibaga ye den kɛra sabalibaga ye o kuma la o juru sara Allahu subhanahu wa ta'ala fɛ Ala ye o juru sara ka o de kɛ Isaka ye Nabila Ibrahima testelen den wɛrɛ t'a bolo den mun kɔ Allahu subhanahu wa ta'ala ko a k'o di ale masa belebele ma i k'a dɔn jɔn bɛɛ tɛ se ka o kɛ dɛ bon a sabalilen o kan Allahu subhanahu wa ta'ala ye a sɔn ka layidu ta ye k'a fɔ ko n bɛna bɔli kɛ i la bɔkolo la i n'a fɔ dugukolo bada cɛncɛn ni mɔgɔ min sera ka bada cɛncɛn kɔnte o na se ka i bɔnna kɔnte ni mɔgɔ min sera ka san kaba kɔnɔ dolo kɔnte o na se ka e bɔnna kɔnte testi sara de ye o ye sabula denko de tun ye Nabila Ibrahima ka préoccupation ye donc Allah subhanahu wa ta'ala a kɛlen ka teste ni den kelen ye a sabatilen donc Allah subhanahu wa ta'ala a sɔn den caman na ka tila ka den barikamaw bɔ o la fɛnɛ donc walanda an bɛna ta o den diyɔrɔ la Ala ma walanda bilala yen de n'o ye Genèse chapitre 22 verset 10 donc an bɛna a ta o verset 10 de la an kun ye a bila verset 9 de la donc an bɛna ta 10 la pour k'a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a ko cogo di puis Abraham m'a étendu la main o kuma la Ibrahima a ye a bolo yanga et pris le couteau pour égorger son fils o kuma la a ye muru ta yaasa ka se ka a den kantigɛ Allah subhanahu wa ta'ala ye i n'a fɔ Allah subhanahu wa ta'ala ye a laɲini cogo min na alors l'ange de l'Éternel l'appela des cieux i k'a dɔn Allah subhanahu wa ta'ala ka mɛlɛkɛ dɔ ye Nabila Ibrahima wele sankaba la et dit a ye kanto a ma Abraham a ko Ibrahima ma ya Ibrahima kan ɲɛ fila il répondit me voici a ko i k'a dɔn ne filɛ l'ange dit o kuma la mɛlɛkɛ in a ye kanto Ibrahima ma n'avancez pas ta main sur l'enfant a ko kana i bolo kana a taa ɲɛfɛ fiyewu k'a da den kan et ne lui fais rien a ko kana foyi kɛ den in na dɛ car je sais maintenant que tu crains Dieu sabula ne y'a dɔn sisan ne k'a fɔ ko i ka dɔn e bɛ siran Allahu subhanahu wa ta'ala ɲɛ dɛ e bɛ siran danbama ɲɛ et que tu ne m'as pas refusé ton fils wa i ka dɔn i ma ne jɛ fiyewu i den na dɛ ton unique n'o ye i den kelen ye den wɛrɛ tɛ mun kɔfɛ n balimakɛ balimamuso donc Isaka tɛ Ismaila de ko don Tawureta kɔnɔ fɔ Linjili kɔnɔ fɔ Kurana kɔnɔ sɔsɔlima k'a la fiyewu k'a fɔ ko Ismaila de ye Nabila Ibrahima denkɛ fɔlɔ ye donc ni sɔsɔlima k'o la
sɔsɔlima la fɛnɛ k'a fɔ ko a fɔra fils unique donc ni sɔsɔlima ko la sɔsɔlima la fɛnɛ k'a fɔ ko testeli le kun don ni sɔsɔlima la donc